E Manju. Ba. I fari fagalen no mun la? Ayi foyi. Kana to k'i fari faga sa. E yɛrɛ kɔni b'a dɔn I mana jɔrɔ diɲɛ fɛn o fɛn na ka ne to yan a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ. Fɛn o fɛn ko mana k'i la I gɛlɛya I k'a fɔ n ye min ka go n ye ka fɛn dɔ nege minɛ k'o to I kɔnɔ k'a sɔrɔ ne bɛ yan olu man di ne ye dɛ. I y'a faamuya? Ne ko e tun bɛ kilasi joli yɛrɛ de la? Ne bɛ lycée de la. I bɛ lycée de la. O tɛ problème ye. I ka école ko n bɛ jɔ n'a fɛn bɛɛ lajɛlen ye. N bɛ to ka t'i bila école la. I b'a dɔn quoi I ye denmisɛnnin de ye nka mɔgɔkɔrɔba hakili de b'i la. I b'a dɔn masasaya filɛ nin ye a ka gɛlɛn nka I bɛ hakili to I yɛrɛ la. Voilà. Manju. Ni an selen du kɔnɔ. I yɛrɛ ɲɛ bɛ yɔrɔw la? D'accord. N bɛ se ka mun kɔni f'i ye sisan. I b'a dɔn e ka ɲɛnamaya bɛ yɔrɔ min na sisan a ma nɔgɔn dɛ. A ma nɔgɔn fo ka taa fɔ k'a ma nɔgɔn. Ka d'a kan e fa tɛ balo la bilen I ba tɛ balo la bilen nka I ka da la k'a fɔ ko I fa kɔrɔkɛ bi yan. Ne bɛ don I jigi kɔrɔ wa I mago mana jɔ diɲɛ fɛn o fɛn na ka n'a dogo n na I b'a fɔ n b'o k'i ye. Tiɲɛ don I fa tun ye ne dɔgɔnin ye nka Ala tun y'a garijɛgɛ dayɛlɛ kosɛbɛ. Hali ne filɛ nin du nin kɔnɔ ale de ye nin jɔ wa a ye hɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ne ye. A ye n bila condition sugu bɛɛ lajɛlen la. Ne bɛ lafiya o lafiya la bi Ala ni e fa sababuya n'o ye ne dɔgɔnin ye. O kama ne bɛ don e jigi kɔrɔ ne kɛra e ma fitiriwale ye o kɔrɔ b'a yɛrɛ ko ne n dɔgɔkɛ janfa. Kana miiri foyi la. I ni ce tɔnɔnɔ. Ayi o tɛ foli ko ye. I b'i ka so wa tile kelen kana bila I kunna k'i fa n'i ba tɛ balo la dɛ. I fa bi yan wa I ba bi yan. An bɛɛ de b'i jigi kɔrɔ yan. O diyara n ye. I bɛ se ka t'i ka minɛn bila so kɔnɔ. N'i lafiyara waati min na an bɛ tila an bɛ baroba de kɛ. Ala. Mun b'an bɛ yan? Yayi. Mankan tɛ yan koyi. Nin ye ne bɔtɔ ye bannikɛyɔrɔ de la. Wa ne nana ni Manju ye. Ko Manju wa? Awɔ. Ka d'a kan banni suturaliw kɔfɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan an balimaw ka Manju di ne ma wa ko ne de bɛ se k'a ladon ka ɲɛ kosɛbɛ. Ne fana y'a yira u la sa n ko n y'a minɛ ni n bolo fila ye wa n ko n dalen b'a la a tɛna fago hami sɔrɔ wa a tɛna basaya hami fana sɔrɔ. Ka d'a kan n dalen bɛ e la kosɛbɛ wa n jigi b'i kan. I bɛ den in don I sogo ni golo cɛ I b'a fara I yɛrɛ wolodenw kan tile kelen kana to a k'a dɔn k'a fɔ ko ba tɛ ala yan wa n b'a dɔn I b'o kɛ. I ye hɔrɔnmuso de ye o de don. Nu est-ce que ne bɛ ɲininka e kunkolo ka kɛnɛya? Ne kɔni ka kɛnɛ foyi tɛ ne la. Fa tɛ ka wuli la. Ne fa kɔni mɛnna kɔni jɔlen tɛ ne mun mɛnna. Mɔgɔ min tere y'a fa faga a tere y'a ba faga I b'o ta ka n'o bila n da la yan. An fana ka saw tɛ. Ni saya nege b'i la saya nege tɛ ne la dɛ. Ne bɛ ɲininka o somɔgɔ wɛrɛ tɛ Manju la ne kelen tɛ yan. A fa somɔgɔ wɛrɛw tɛ yen nɔ olu tɛ se k'a ladon wa? Ou e kelen de ye ba ɲuman kɛ ye I b'o ta ka n'o ɲɔgɔn da la yan nɔ. Ne tɛ dɔ wɛrɛ f'i ye a tɛgɛ kana maga n na a kana kuma n fɛ
n fɛ ko a k'a bɛɛ ye ka to yen hali n bolo fɛ a kana maga a la mɔgɔ tere jugu mɔgɔ b'o ta ka to n'o bila mɔgɔ de la a tere k'an bɛɛ faga yan ne tɛ fɛ ka sa sisan ka bɔ n denninw kɔrɔ dɛ i tulo bɛ n na komi e ye ba ɲuman kɛ o tɛ yan a somɔgɔw tɔw b'a ban la parce que a tere ka jugu e b'o terema ta ka n'o bila ni cɛ ni tere jugu in i bɛna n'o bila an kan yan nɔ a ka ni denninw faga n tɛ fɛ ka sa sisan ka bɔ n denw kɔrɔ wa n bɛ mun f'i ɲɛna kana n'a fɔ k'i bɛ kuma wɛrɛ foyi fɔ ne ɲɛna manju ko in na a ka tɛmɛ n ka sira kan dɔrɔn. Allahu akbar. A kuma daminɛ nka sisan kɔni a daminɛna. I bɛ fɔ mun na e bɛ ne fɔ mun na i somɔgɔ de yan i bɛ n dɔn hali e ni ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ala kelen na tere jugu cɛkɔrɔ bilali ma dɔn i tere de y'i fa n'i ba faga mɛ ne tɛ yan walahi ni min ɲɛ tɛna kɛ ne ka dukɔnɔmɔgɔ ye i ni b'a da fɛ i jija ne cɛ ka sijan balo dɛ na ne cɛ ma sijan balo walahi n b'i faga an bɛ ko o ko la bi e tere jugu cɛkɔrɔ in ka ko de don i ka t'i ɲɛda la hali ni ye n ɲɛda i b'a dɔn k'a fɔ k'e ye tere jugu de mɔgɔ kunnanko in. Tani ye f'i k'a dɔn k'a fɔ k'a ka di den bɛɛ ye i masa ka mɛn i kɔrɔ a ka di woloden bɛɛ ye i masa ka don i ka hɛrɛ dɔ kɔnɔ ɲɔn'a ka fatu surtout i yɛrɛ ba ne tɛ n ba fiɲa dɔn n t'a jɛya dɔn ni e y'o bɛɛ da ne kun k'o ye ne tere ye ala de ye ma ye dɛ ala de ye ma ye dɛ ala de ye ma ye bi ala de ye ma ye sini ne ma fɛn wɛrɛ f'i ɲɛna koyi ne ko i ma de n'i k'i ɲɛ tɛmɛ ne ka dukɔnɔmɔgɔw kan ne kɔni filɛ nin ye ne yayi ne bɛ fɛ ka sijan de balo dɛ i ɲɛ tɛna kɛ ne ye dɛ sinon ne b'a don i da ko galama et puis désormais i t'a kalama i filan tɛ ne ye dɛ ne tɛ jaabi du in kɔnɔ yan dɛ siɲɛ wɛrɛ ne kumana i b'i ma jigin ne ni ko k'i bɛ ne jaabi dɔrɔn n bɛ yɛlɛ ka ni sankisɛ ye mɔgɔ molobali marabali tere jugu cɛkɔrɔ bilalen. Manju, ne kɔni bɛ mun ɲini fɛ yafa mama ma ne t'a dɔn fɛn o fɛn ye mama changer ka mama kɛ mɔgɔ jugu ye tantôt mama ye kuma o kuma f'e ma ne y'a bɛɛ mɛn k'an to so kɔnɔ nka ne yɛrɛ de bɛ yafa deli fɛ mama place la i ka kɛ ala ni kira kama ni papa kama i ka yafa mama ma i kana ni ko ninnu jate ala yɛrɛ de kama yafa mama ma. Mama changera, mama kun tɛ tan hali dɔɔni. Mama tɛ se k'ale kuma jugu fɔ waliden ma mais sisan ne ɲɛ b'a la mama comportement ne t'a dɔn fɛn o fɛn mama sɔn mama kelen n'a fɔ mɔgɔ min hakilina yɛlɛmalen don mais n b'i deli yafa mama ma i k'a kɛ ne yɛrɛ kama Manju i k'a kɛ papa kama i ka yafa ma. ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ne bɛna so kɔnɔ fɔlɔ. Ne ko i ni cɛ min kun bɛ mankan la duko la a ɲɛnabɔra n kɔrɔ a ɲɛnabɔra nka i b'a dɔn mɔgɔninfin dɔ ye kalabanci ye sa yɔrɔ min t'i ta ye mun bɛ t'i bila k'i b'o namara ka k'i ta ye dɛ n kɔrɔ duguba kɔnɔna de bɛ tan koyi a bɛ taa tiɲɛ yɛrɛ la nka n'a ɲɛnabɔra ka ban alihamudulilayi bon tɛ kɛlɛ ko ye maa min m'a faamu o bɛ kɛlɛ de kɛ a bɛ ten basi tɛ ne ko i yɛrɛ ka sisan ko bɛ cogo di sisan n dɔgɔ n tɛ n dogo i la dɛ nin waati ka gɛlɛn ne ma yɛrɛ de hali ne ka sini nasɔngɔ tɛ n bolo n kɔrɔ o tɛ jɔrɔ kun bɔ sa n kɔrɔ ala ye ne kɛ fɛntigi mais ne ni n ka fɛ a bɛɛ ye ta de n kɔrɔ
ala ma mɔgɔ ka sɔrɔ kɛ kelen kosɛbɛ e ye sɛgɛn min kɛ ka na se bi ma ne tɛ se ka fɛn sɔrɔ fiyewu ko n b'a bila n yɛrɛ ka bolo kan ka sababu kɛ n kɔrɔ to yen ne ka diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn bɛ n kɔrɔ ne y'a bɛɛ k'i tɔgɔ ye a bɛɛ ma ka faamu e ka fɛ ne ka diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn bɛ yen awɔ ne y'a bɛɛ kɛ e tɔgɔ ye n kɔrɔ ka sababu kɛ ni n den ye don min na a bɛɛ ye e ta ye sanfɛ ne y'a faamuya kabini e ye wari sɔrɔli daminɛ don min na fo ka n'a bila bi la e ye sɔrɔ o sɔrɔ kɛ e bɛ fɛ k'a fɔ k'e y'o bɛɛ kɛ ne de tɔgɔ la ne y'o bɛɛ k'e tɔgɔ ye i y'a mɛn an ye bi sɔrɔ e de sababuya don i y'a mɛn ne ye nafolo sɔrɔ e de sababuya don ne ko n dɔgɔ an ka ɲɔgɔn ɲininka o e bɛ ka ne nɛgɛ de wa e bɛ ka sɛbɛ kuma yɛrɛ yɛrɛ de fɔ e ka nafolomafɛn bɛɛ bɛ ne nu de tɔgɔ la a bɛɛ bɛ Nuru tɔgɔ la Allahu akubaru tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n dɔgɔ n dalen don i la dɛ wa i tun bɛ n bolo fila la nka n ye danaya belebeleba wɛrɛ de fara i kan bi basi tɛ ka d'a kan balimaya la wallahi n ka juru foyi t'i la i ye du jɔ ka di yan n mago mana don diɲɛ fɛn o fɛn na e y'a bɛɛ kɛ ne ye hali ne ka bin nasɔngɔ ko n malo yɛrɛ k'a f'i ye ka d'a kan e ye fɛn min kɛ ne ye balimaya la ne tɛ se ka na sigi don o don ko n b'a fɔ e ma k'a di yan n kɔrɔ nin kuma ninnu tɛ fɔta ye sa nin kuma ninnu tɛ fɔta ye balimaya dabɔlen don an ka ɲɔgɔn jigi tugu i y'a mɛn ne ye bi sɔrɔ kɔrɔya sababu de y'a to diɲɛlatigɛ gɛlɛya foyi tɛ du kɔnɔ e y'a muɲu k'anw bila ka taa jamana kɔ kan o de kama ne fana ye n ka fɛn bɛɛ ta k'a bɛɛ kalifa i la i ka sini nasɔngɔ tɛ problème n'Ala sɔnna ma n b'o ɲini n dɔgɔ n kɔrɔ nin minɛ i ka nin kɛ sini nasɔngɔ ye n dɔgɔ i ka nin balila n na kojugu kɔfɛ n bɛ maaju bila ka taa a bɛ taa fɛn dɔ d'i ma i b'o bila i bolokɔrɔ o bɛ waatinin dɔ tɛmɛ i ka fɔlɔ n dɔgɔ ne bɛ se ka dugawu min kɔni kɛ e ye sisan n'a y'a sɔrɔ balimaya la k'a dama to i la ya Rabbi ala ka fɛn bɔ i la min ka fisa e ni ne fila bɛɛ ye i sara foyi tɛ ne bolo Allah tiɲɛ yɛrɛ la ne dɔgɔ tɛ yan nka ne man kan ka fitiri waleya ma dɛ ka d'a kan diɲɛ fɛn bɛɛ ka ɲi non yaye a kɛra cogo di a ma kɛ cogo la ne nana ma min ka école taga ko de la a kan ka taga université de kɛ université in kalan bɛ yen nɔ dɛ wa a ko k'a bɛ médecine kalan de kɛ k'o de ka d'a ye k'a bɛ fɛ ka kɛ docteur de o dun école ka jan taga ni ka segin a passé a ma nɔgɔ a bɛ fɛ ka loger yen yɔrɔ la de o la weekend fɛ a bɛ to ka na so o logement ni o musaka misɛnnin bɛɛ bɛ taa jɔ fo 1,500,000 la ko joli kalan kɔni bɛ ne papa e ko joli kalo kelen tɛ sa san de don san bɛɛ de kan ka bɛn 1,500,000 ma papa yaye ne bɛna o wari bɔ min 1,500,000 tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni t'a dɔn n bɛna o wari bɔ yɔrɔ min na ale tɛ mɔ la k'e bɛna o wari bɔ yɔrɔ jumɛn na
e ka kalama se o yɔrɔ la ne ka kalama se o yɔrɔ la den kelen m'an bolo k'an k'o kalan fɛnɛ b'a la k'e b'o wari bɔ min o tɛ fu ye san kuru mumɛ 1,500,000 ni 500,000 cɛkɔrɔbatɔ bɛ dɛsɛ k'o sara i den kunkɔrɔ han yayi i b'a dɔn n ko wari ye ɲini fɛn de ye e kɔni bɛ ne ka situation bɛɛ kalama ni 1,500,000 ni 500,000 bɛ ne bolo a fɔ ne bɛ se ka ban k'o don an den ka école ko ta fɛ i fana sa hakili sɔrɔ ten sa i dun k'a lajɛ dɛ a ko k'a tɛ foyi fɛ ni o université tɛ wa a dun kan ka kalan de fɛnɛ dɛ ni e tɛ yen ne tɛ yen don min na an denw bɛ jɔyɔrɔba sɔrɔ e ka wari ɲini kun ye mun ye k'a don i den na wari ɲini kun jumɛn b'i la i denw ka siniɲɛsigi kɔ yayi e bɛ ka ɲinɛ min kɔ wari de tɛ ne bolo koyi o tuma ni wari tɛ n bolo n b'a kɛ cogo di e dɔgɔkɛ ma se ka terrain baden to wa e tɛ se k'o kelen feere k'o don i den ka musaka la ni den yɛrɛ fɛn sini ma sinikɛnɛ ma a tɛna e ni ne fila bɛɛ bolo bɔ wa o ye ne dɔgɔkɛ ka terrain de ye o tɛ ne ta ye o e bɛ dɛsɛ o ka fisa e den kungo ma de o kelen feere dɔrɔn k'o don a ma kɛ e de tɔgɔ la o yɛrɛ ta tɛ e ta de tɛ yan a ka ɲi sa n bɛ tila ka miiri miiri dɛ Tananu. Allah. Avante. Ava. Kokai. Ça va. Urbalse. Ça va, alhamdulillah. Yara ni so ngari wulena da. Ah, okay. Ne ko konguru ko quoi. Awo. A konguru uga akan adam ne mardi wore. Donc akoma dossier bebe ne bolonga ko wardo de kan ada kan quoi. Ko wa mwa an waduru de kan ada ga papier kan quoi. Pour que abse ka valider jona quoi. Ono ngome na fi ko me tungo ko ni chibe ko nga. Manjo gelera da. Ha? Nga gelera. Kada kan wati mon no ne bolo fiyo. Wa idogoni ga école ko bisela. O war ko be kan kungulo benyami. Wa o war ka chan ko dum. Na so la mse kan wati ni bila folo. Suna ni wati la position te da. Non ne ko ngale sa ni o farala dossier kan ne be bara soro al ne be se ka tugi boloma de meni wakati ka gelema Manjo ne a fengi jefen fo tane bolo ngani wati ndila position fo be tane la ne re bina solution de ke ga wari nyini chugo do la ka se ki dogondo e walla ok ne tu me fera kuma wɛrɛ fiye o jumɛn tɔnɔnu sigi sokɔnɔna yɛrɛ de man ne k'an sigi yɔrɔ kelen o man di ne yɛrɛ de komi mɛngɛnisɛn dɔ b'an kɛrɛfɛ yan nɔ ne tun bɛ fɛ ka to ka taga mɛngɛnisɛnya dɔ kɛ yen nɔ ka to ka warimisɛnnin dɔ sɔrɔ n yɛrɛ n'o ni n ka to k'a f'i ye kuma bɛɛ k'i ka warimisɛn dɔ jan Manju o kuma fadi b'i la wa n'a fɔra e fa ye nin nafolotigiya ba in kɛ bɛɛ lajɛlen b'o kalama k'o den ka taa ye mɛngɛnisɛn na o tɛ ne ma tɔgɔ tiɲɛ ye wa bari i kunkolo bɛ kɔni n bɛna mun f'i ye ni dumuni mɔna i bɛ dumuni kɛ n'i banana n b'i furakɛ wa o kɔfɛ i bɛ to so kɔnɔ de i tɛ taa yɔrɔ si est-ce que i bɛ ka kuma faamu wa e k'i ta nin lajɛ e ɲɔgɔnna denmisɛnnin ko f'i ka ne sigi malo kɛnɛ kan o ko sugu ninnu man di ne ye dɛ ne y'a f'i ye n ko n'i mago bɛ fɛn fɛn k'o fɔ n ye nka i sigi yɔrɔ kelen i ka to i dama na o de ka di ne ye ne tɛ jɛn ni bolo bɛlɛ ye dɛ. Maman, mami, ça va? Ça va. Ne yɛrɛ kun bɛ nali kuma e fɛ sisan i ka kalanko in na. Awɔ. N'i fa kuma na i ka médecine ko in na. A ko problème t'a la. K'a bɛna lajɛ k'a dɔgɔkɛ ka terrain fili. Ko k'o wari k'i ka musaka ye. Maman. E m'a fɔ ko 1,500,000 ni 500,000 yan? Awɔ. N y'o de f'a ɲɛna. A ko k'a bɛna lajɛ. Mais maman, a dɔgɔkɛ jumɛn? A dɔgɔkɛ mun banna kɛ? O ka terrain t'a bolo wa?
Ako kam na kele furu olari. Ko wo de ka kala wo dafe. Ah mama o kon jara ne nga mama. Yaro de. Ni ne tara yen fɛ o ne ka dumuni ko ni fɛn na kɛ cogo di wari dun. Mami o to in fɔlɔ sa nin ka ɲɛnabɔ. O tɛ problème ye o. Ni nin ɲɛnabɔra sisan nɔ a bɛ se ka wari dɔ di ka compte la i bɛ to k'i ka musaka misɛnninw ko ou bien. Ko to nin ka ɲɛnabɔ. Ne faamuya. N jara ne san. I kɔni k'i jija dɔrɔn i ka kalan kɛ. I ka na ni diplôme ye san 1 kɔnɔna na. Awɔ mama tigɛ pewu. E fa bɛ content ne yɛrɛ bɛ content. Awɔ. Ayi kana jɔrɔ n bɛ kalan kɛ y'a mɛn. N y'a mɛn. N yɛrɛ bɛna taa da la. I taa da la. A bɛna taa baro dɔ kɛ da la ka na. Ok n y'a mɛn. Ka se ni ɲuman ye. An la papa. Bato Semoga basi te. Alhamdulillah. An ba. Cɛ yɛrɛ mɛna fɛngana dɛ. Ok ne kun taara université in renseignement ne ta. Awɔ i komi ne kan ka san 1 dɔrɔn de kɛ kalan na sisan. N'i y'o san 1 kɛ kalan na dɔrɔn n bɛ baara kow ɲɛɲini. Awɔ o kɔni ko université kɔni kalan bɛ kɛ yen yɛrɛ yɛrɛ de. U ko k'a tɔgɔ sɛbɛn wari ye 240,000 kalo o kalo 20,000 ani 50,000. Vatoma o tɛ baasi ye. N'Ala sɔnna ma kɔfɛ n b'i ta i bɛ taa yɔrɔ jira n na quoi. N b'i tɔgɔ sɛbɛn. Ok papa n y'a mɛn awɔ n y'a mɛn. Awɔ. Sisan i bɛ taa télé tabali sanfɛ 12,000 bɛ yen i bɛ 2,000 taara i bɛ taa 10,000 di n kɔrɔkɛ ma. Tɔnɔ wa? Awɔ i bɛ taa 10,000 d'ale ma. Papa e yɛrɛ ka ko ne tɛ ka foyi faamuya a la. N'a fɔla nin hɛrɛba in bɛɛ b'e bolo i ka hakɛ to n'a kuma bɛ k'i tɔɔrɔ dɛ nka nin hɛrɛba in bɛɛ b'e bolo terrain camanba de b'e bolo yan nɔ an bɛ wagati min na komi sisan fɛn caman b'e bolo nka ne tɛ fɛn kala maa si la a bɛɛ e kɔrɔkɛ de ta ye a ko fɛn bɛɛ b'e kɔrɔkɛ de tɔgɔ la. Ne mun kuma de ye da ne mun kuma ye da ni ma f'i ne ka na tɔgɔ nin kuma na sa ninnu fɔ ne ɲɛ kɔrɔ. Papa ne bɛ k'a f'i ye foyi tɛ e yɛrɛ tɔgɔ la a foyi tɛ ne yɛrɛ fana tɔgɔ la e kɛn bɛ k'a bɛɛ kɛ i kɔrɔkɛ de tɔgɔ la. E b'o fɔ ne ɲɛna mun na ne balima de don ne bɛ se ka n balima labila cogo di jɛni ye n ka nin kuma dɔrɔn n'i ye nin kuma nin fɔ n b'i haramuya ka bɔ n ka du kɔnɔ pewu ne ka fɛn bɛɛ y'ale de ye i y'a mɛn anw ye bi sɔrɔ ne kɔrɔkɛ de don ni ne tɛ yen don min na e fana a hakili bɛ tera o ni ma nin kuma na sa ninnu dabila Fatuma ni ma diya n ye dɛ. Yafa n ma papa. Ni ma diya n ye dɛ. Yafa n ma e m'a fɔ wari bɛ e tabali sanfɛ. Awɔ i bɛ tɛmɛ i bɛ taa wari ta i bɛ 2,000 taara i bɛ taa 10,000 di n kɔrɔkɛ ma. N y'a faamu. I tulo b'a la. I b'a ye. I kana to ka nin ɲɔgɔnna kuma wɛrɛ fɔ bilen dɛ. N y'a faamu i bɛ yafa n ma. Wa a bɛ balimaya kɛ fu de ye balimaya de ye fu ye han. N ko balima ni balima minɛ i bɛ jeli minɛ. Manju. Mami. A bɛ di? Ça va. I sigilen b'i kelen na dɛ. I Manju yɛrɛ y'o ye i bɛ kelen na ko la n'i sigilen t'i kelen na i b'a sɔrɔ i dalen bɛ kelen na i ma dɔn o ma ɲi sa. Ni mɔgɔ bɛ i bɛ fɛ ka to i kelen na ou bien n'i mɔgɔ bɛ kumakɛla la n wele dɔrɔn ne bɛ yan nɔ. Mami o diyara n ye mais i b'a dɔn a ka di ne yɛrɛ de kuma dɔw la ka to n kelen na bari ne kelen pe de bɛ n ka diɲɛlatigɛ degun dɔn ne kelen pe de b'a dɔn ne kan ka min kɛ o de la kuma dɔw la a ka di ne ye k'an sigi n kelen na dɔrɔn ka diɲɛ lajɛ. O ye tiɲɛ ye sa mais kelen na ko man ɲi nɔ i bɛ dɔn kelen na toli b'a to sitanɛ bɛ s'i la ou bien sitanɛ mana don i la sa i bɛna taa ko lankolon kɛ ou bien i bɛna na kuma lankolon dɔ fɔ i bɛna nimisa mun na sini kelen na toli yɛrɛ de man ɲi adamaden ma ne bɛ yan nɔ e mago bɛ fɛn o fɛn bɛ se k'a fɔ ne ɲɛna fɛn o fɛn b'i la e yɛrɛ Manju ka papa to balo la e tun bɛ pari don o don fini kura b'i la sabara ɲuman b'i la i kunkolo bɛ kɔfɛ mais depuis papa banna e falenna i tɛ fini don i tɛ labɛn i ka siratigɛ ka jɛ la dabi ne nana an ka so in kɔnɔ ni fini kelen de bɛ i la Manju nin tɛ tɔɔrɔ wa. Mami n bɛna kuma kelen f'i ye bi k'o bila i hakili la mɔgɔninfin n'i fa sara i bɛ balo n'i ba sara i bɛ balo nka n'i jigi sara o diɲɛlatigɛ
hɛrɛ tɔ bɛ bɔlen e ka hɛrɛ de kan o ye e ka diɲɛlatigɛ hɛrɛ ko bɛɛ de nɔgɔyalen ye e y'a faamu wa n bɛ fɛ ka min fɔ Manju mais ne t'a dɔn i jigila mɔgɔ min sara c'est vrai i fa sara i ba sara mais papa bɛ yan nɔ ne fa bɛ yen nɔ o ye jigila mɔgɔba dɔ ye dɛ ne kɔni bolo hali n'a sɔrɔ mama n'a ka kow bɛɛ mais mɔgɔ jugu tɛ a bɛ se ka kɛ wagati de ka gɛlɛ a ma nin wagati in na a tɛ ka se k'i faamuya mais i kɔni k'i ye tantɔ a man di ne ye fiyewu. Mami merci i ni ce i ye mɔgɔ ɲɛnama ye vraiment i hakili ka bon kosɛbɛ i ni ce i y'a mɛn merci bien. Manju ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka kuma dɔ fɛ e ɲɛna n'a tɛ kɛ baasi ye. O ye mun kuma ye? Manju dɛ i b'a dɔn ne han i ko yɛrɛ de ka di ne i ka ko yɛrɛ de ka di ne mami ye. Donc o kɔni na kɔni e yɛrɛ ka ko ka di ne ye parce que dɔgɔnin kelen min bɛ ne bolo diɲɛ kɔnɔ sisan nɔ o ye e de ye balima kelen min bɛ ne na sisan o ye e de ye diyagoya de don i ka ko ka di ne ye ne yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ne ka ko ka bɔ i bolo parce que e de bɛ conseil di ne ma e de b'a essayer ka ne ni hakiliw yira ɲɔgɔn na. O ye tiɲɛ sa mais e ma ne ka kuma faamuya. Ne b'i fɛ yɛrɛ de la ne bɛ fɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ de papa tɛna bɔ a kalama kuma tɛ mama ne e m'a fɔ papa ye ne kɔni tɛna n'a fɔ hali n'a sɔrɔ i ye n kɔrɔkɛ ye ne b'o dɔn nka an tɛ fani ba la o an bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ i ka di ne yɛrɛ de Manju. Mami e ye ne fa kɔrɔkɛ den ne o tɛ wa? Awɔ. Ne man kɔrɔ ne ye si la e kɔrɔ de tɛ ne ya ni kuma nasuguya ninnu ma ye ne cɛ de kana na miiri o la ko bɛ se ka kɛ yɛrɛ. Manju tɛ yan Manju ni y'a bɛ ka ne wele sigi daminɛ gata fɛ yan siɲɛ joli Manju i bɛ yan kɔnɔna jugu i tɛ se ka laminɛ yan ni minɛ nɔgɔ ninnu yanni ɲɛ ka tugu k'a yɛlɛ k'u bɛɛ kɛ sisan i n'a fɔ komi ayi i n'a fɔ k'u bɛ pilisini na i y'a mɛn yan minɛ nɔgɔ ninnu kun i teliya. Kali yayi mami sigilen filɛ da la mami tɛ minɛ nɔgɔ quoi ale tɛ muso ale tɛ se ka minɛ nɔgɔ quoi yɔrɔ o don ne y'a fɛ n ye kana tɔgɔ ta laminɛ m'a f'i ye ni m'a fɔ n k'e filan tɛ ne du in kɔnɔ yan nɔ mami sigilen don a t'a ko bi a t'a ko sini kuma min ye ekɔliden de mami kan ka taa mirisɛnni kalan de kɛ e dun diplôme ba in b'i bolo i dɛsɛra ka baara k'i yɛrɛ ye nantan kolon bilalen mami b'a ka kalan de kɛ n ɲɛ tɛ mami na yan dɛ i tulo bɛ na minɛ nɔgɔ ninnu ta sisan i k'u ko san fo n ka n cɛw kan fugari cɛkɔrɔ bilali mami tɛ ne da la e ni mami ye kelen yan han n ko mami b'a faga du de kɔnɔ i ɲɛ yɛlɛ ka kuma i tɛ la Manju i teliya fugari cɛkɔrɔ bilali i b'i sanga mami ma du in kɔnɔ yan e bi fo kana sɔrɔ nin yɔrɔ Allah samni tɔgɔ bɔ Manju la an bɛna kɛ kurti min ye Manju wallahi i ɲɛna sa parce que e Manju kɛ fɛn mama ye kuma fɔ k'e den tere juguman min ye dɛ e ka jugu ni tere jugu ye e ye suba yɛrɛ de parce que e mɔgɔ sugu kɛ mɔgɔ man ka hinɛ e la n'a fɔra du in kɔnɔ yan bɛɛ bɛ kɔnturu la ne man bɛ ala minɛ ka hinɛ e la e b'o kɛ ne bolo jahanama kɔnɔ do ye
Carré me on a même fait à quartier bé. Benya bene mamela. Mais nous nous bête si nous bête. Quand on trouve elle la race ngi ko kadine. E bi da so ko fonema ki ko donena. Ali mi ko shika mlaje. Amanju. Wa msokele mesekani meno go minila ka ko. Wene mamni. Nya me mufiena. Ene no ko ga jere. Ali ngana tashi kele yala note ibe siga bega. Sigile la jabani. Pero mbali. Wa mufiena. Ni mata ni maminga dabadama. Ha? Pembe bwa ka sori bodo masi. Tega na sema tukune. Ne moko beila. Etea. Ebe nyene. Tangi ne mami bunya. Bela haraka sa sunsu ka sori masi. Ese afam ke bunya. E mane bunya ne kan yi bunya. Me bunya ni mu e moko bunya tadia. I koro de ne ya fama mami kuma fa togo do ne mare. Ni na ni sigan mana kan fla fo man tege be sima ya fama. Akasema wali ne tege sira ne mabimanchu. Ni teshi chesul ko ne da fo matunya mo parce que ebe mama do asigile lewe itega minango. Kora dimnya. Sigile ngaji. Allah afonem na nga jena tige bege ni juga bay ni ngela bay ko nala ne man bay nyala beba don dinche maninga bako te kulenge koy ne koroba la wati mnaka kudon ukonema kone batura musukelela ne kelenga kalange nselen tono dum wakati ma ne fa kelem fona tumega ne debe ngakala ngola o fana fatura la bat me daga jera tigala Manju est-ce que le mec a dit là ya ay nete kasila te kasila ki denga ni sigi krefa kasila mo man e kasila sa tuna bokoni de kujuku ke ela e Manju de inyambala ikatre juguya akumone kade femi ye ya fa ke den tre jugu ne madala wallahi e tre jugu radi itan mi se kam mo ngolo he debi ngana ni du ngona jiya fu intayati la iye fem fem biga beki oh etene sara dore la ki den kan ni sigi krefe ka tuka kule fi bi wurundo wala sa mo ka donga ko ne ko tuke ela ne ko ne mu kelenge ela nyina ma kono wallahi ye fem fem fo abetien e ka tere du dia di bani fafaga o bi fe kana on fana faga mina kuma kelen fiye bi hali kala na ne ka dimba do gashi ne mi daki kantike ika sibiri dankula nonu mo ne fa ko ragari ma foni ko ne fata ko ngaje bia fene kuma to ne ba ce bo mo dra sache ni afate ne bia to di mina ma fembe ke ya pour gabi disi ka kashiya ni e kashe ni mo ye na sa utuna boko ne ko juko ke ela ala kama jisho do ngi ko jila sa to no ne banya na fini bena depuis ala ne da ni ma banya la u ba photo re ira de la ni e banya na fini bila ya iti no e tsira kare ya la ka baroke atni banya na fini bila wa o mebe mu no fe bile na fam jota e do kom so bia o tige yina jawa che sabalisa ngiye chede kemil ngoro te kachi kemil ngoro be kewolo de ira e bi sigi kachi la kera fe no fuka tafo ko min kere ni so ni ngona warela ngi mbulu sunyela bla koro
kɛra cogo di n'u mun b'i la tɛnɛjugu sigilen tɛ kɛrɛfɛ la kasi la jɔn manju kɛ kasi la wa a sigilen bɛ kasi la n taara fɔ a ɲɛna n ko n'a b'a ka tɛnɛjuguya kasi ninnu na n k'a ka kun ta ka bɔ kan ka d'a kan ale sigilen filɛ yɔrɔ min na n ko mɔgɔw ka sokofɛla de don n'u y'a ye kasi la sisan u bɛna fɔ k'an bɛ ka kojugu k'a la n y'a fɔ n ko ne tɛ don ni ko sugu ninnu na dɛ n ka n dabila bi de y'o dɔn don min na e b'a tɛnɛjugu cɛ in cɛman ka na n ye mun f'i ɲɛna e m'a fɔ ko ne ka jugu kojugu ko ne tɛ waliden fɛ yan kana n'o fɔ dɛ ne n dɔn mais e tɛ yan a b'i dun yan ne kɔni tɛ parce que ne y'a f'i ye depuis a don ko ne tɛ fɛ ka saga bɔ n denw kɔrɔ depuis n den ɲɛsu n cɛnin kan ne y'a dɔn ko tɛnɛjugu de don i ka ko b'i bolo e de nana n'a ye Ça va? Hey, Cakɛda fama dɛ. Fuseni. Ne yɛrɛ bɛ k'e ɲini fan bɛɛ fɛ ja i bɛ yan de. Wallahi. I kelen sigilen bɛ a kɛmɛ de. Fuseni. Fuseni, don ka gɛlɛn dɛ. Mun b'i la? Fuseni. Diɲɛ kɔnɔ, den cɛmannin, cɛ kelen pe de bɛ yen nɔ min b'i ka hɛrɛ fɛ. Cɛ kelen pe de bɛ yen min bɛ jɔrɔ n'i ye ni waati ka gɛlɛn. Cɛ kelen pe de bɛ yen nɔ min b'a ɲini cogoya min na e bɛ se ka kɛ fɛn ye. I b'a dɔn o ye cɛ min ye? O y'i fa de ye. Fuseni, n'i fa sara i ni banna diɲɛ kɔnɔ. Mais e bɛ ka nin kuma ninnu fɔ mun de la? Ne ka cɛkɔrɔba fatula e t'a kalama. N b'a kalama. Ne ka cɛkɔrɔba fatulu ni sisan cɛ, Fuseni, ne ma hɛrɛ kelen ye ɲɛ la. Depuis ne fa fatura ne ka ko bɛɛ de tiɲɛna. K'a sɔrɔ sɔɔni dɔrɔn ne kun tɛna siri mɔgɔ si la ni diɲɛ in kɔnɔ. Bari ne fa ye ne ka san laban wari sara dɔrɔn ale fatura. Ne y'o san kɛ ne tilala kalan na. Fuseni, n'i fa sara don min na bannikɛyɔrɔ bazi kɔrɔ cɛ caman bɛna f'i ye k'u bɛ don i jigi kɔrɔ. Cɛ caman bɛna f'i ye ka jigisigi kumaw f'i ye k'i fa tɛ yan ko nka k'olu bɛ yan. Kana lamɛn dɛ, kana da kuma si la. Ne fa fatu don, ne fa ɲɛna cɛ o cɛ ma, a ye so jɔ ka di cɛ o cɛ ma, a y'a ka wari sacrifier cɛ o cɛ la. Olu bɛɛ ko ko non, ko ne kɔni ko ne y'a den kelen min ye ko ne bɛ kɛ fɛn. Nka bi ne fa ye hɛrɛ minnu d'u ma, u y'a hɛrɛ bɛɛ ɲɛsin u ka du an'u den de ma. U ka sira foyi tɛ ne la bilen. Fuseni, kow de tiɲɛna sinon ne tɛ fantanden, e b'a dɔn. N b'a dɔn. Ne kan ka min f'i ye quoi, han? Den cɛmannin, n'i wulila ni gɛlɛya ninnu i bɛ nin kɛ quoi. Ni muɲu wagatinin ko don a bɛɛ bɛ ban. I y'a faamu? Fuseni, a foyi tɛ ne tɔɔrɔ koyi. Ni ne n fa kɔrɔkɛ ye o bɛ ka ko min ta ka ne sɛgɛrɛ o de bɛ ka ne tɔɔrɔ. K'a sɔrɔ hali a bɛ du min kɔnɔ ne fa de y'a jɔ ka d'a ma. Ne fa y'a ka hɛrɛ bɛɛ bila ale tɔgɔ la. Ale yɛrɛ ko non, ko ne kɔni k'ale bɛ ne don a sogo n'a golo cɛ. Nka Fuseni, sisan o ma jugu foyi y'a yɛrɛ la ni ne tɛ. Ne fa ka wari de bɛ ka kɛ k'o den financer. Nka ne kun kan ka baara dɔ sɔrɔ 20,000 dɔrɔn de kun kan ka da ne ka papier kan. A dɛsɛl'o la. Nka ne ɲɛ b'a la a bɛ ka taa a den don université la k'o ka médecine kalan kɛ fo 1,150,000.
ni bɛɛ bɛ ban fusu ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma wula an ka taa an fɛ an bɛ taa plage la han o bɛ dɔɔnin bɔ i ka nin ko ninnu na quoi y'a mɛn ni bɛɛ bɛ ban wula an ka taa Manju te no. Manju. Me manju te kane lamne. Manju. Dua. Dentro. Mami? Nam? Agara di? Anya bumna. Ebe gane wele ga namna? Manju. Ipa dongi ha. Ne ready be fake. Mami. Ni kan armada yengi korode ni. Mana kan fona sko de boti neche. Yinga kuma famwa. De no do ngune afinyena. Ngune bi fe anganja. Hey. Mami. Iti ko ga nyogon wuluma. Ikmulo de be fakatia. Wona dogondi Monjo kuma mogo tarare ga jarabe akoregela inde te bakeli na wi. An fawde koron dogo muna da se ga jarabe la. Ma fan fa e koron dogo ye kaba. Ba nyini fe ni ni nga dusu kwa sito nogona. Dipe ala ni dane nyema here nyala. Kana ni ta faraka. Ye nga kuma famwa. Manjo egi sigamban. Obegi ida. Mami. Ikunu be fakati isi fatela. Eni dal nogoma ya. Manjo andu mandare. Ika mulu wala kunta kabonga ya famwa. Manjo de nyamban. Mami. Eni wele kana nela. Manjo ngandaban. Binyi nga eni wele kana sokono nela. Manjo dungi ida ala kamare ida. Parce que mega nyumalama ni fi idungi da nyumalama parce que nango kama kat abulama ni to kule sisa ka puwa wole ani momo ki binanga idungi da do daka la pile no tenye po ani momo wile ebe momo don korolo. Mami. Munde baka ni mira na son jige kungolo la de. Majune bi fedi. Pone ti fe ineti dal nyoma ya famo. Majuida. Mami. Ali ni ala ye ti ebe so ngi da. Alui tege fa sanna. Ebe so ngi da. E baka kenela. I faka kenela. E fana kana kibene do isa kuna dafe. Ali no fora ebe dawla. Ni da. Ni ko kibi danne. Ni miti ki fara. Ika fotu danga denta tofle. Ni da. Ni mi bisi ki fara. Ni manju toko yoro. Ika fotu danga denta tofle. E fene u dika mulu balana. Manjuni. Papa! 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 Bisou. Mami. Mama jure nana bina. Dale me wes na wala. Mete pada bala mamna nyala nyala maju dale mene kene mamna. Maju kumena. Maju. Maju mu yedda na. Muna biya no. Mama. Muna gira nun. Mama. Atani. Dale maju tumena bine. Ni mfenu. Ni ma fe ka bi tire jugu de da won de ni de mo ko ina mai. Ne de mo ko jugu e ko na de mo ko fe. Atani ya. De so ni kele ma mo lo ama sinye si ka bina biyo ko wajina jina do gala mala. Ha? Tire jugu de ni. Ki tire ifani ba fa. Ita fa na du ngone ane. Ikulumena.
tiɲɛna segin ma i bɔ n tigɛ kɔnɔ Manju mɔgɔ langolo bilalen tu mɔriya Manju Manju mun de ye bila de kɛwale sugu la ne bɛ k'i ɲininka de ko mun y'i bila de kɛwale sugu la Manju e ma se ka muso foyi sɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ min tɛ musonin kelen ye ne y'e faamuya bilahi mɔgɔ b'o de fɔ i b'i ɲɛ mɔgɔ mɔ o de b'i bila i la n'a dilan ne ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ e ye sa e bɛna ne denmuso tiɲɛ k'o di ne ma n b'i fɛ sisan i bɛ wuli i b'i ka minɛnw ta ka bɔ n kɔnɔ wa e bɛ sa hɔrɔn ne bɛ ka kuma i fɛ i bɛ k'i ɲɛ wɔɔrɔ na cogo min na ne tɛ nin bolo bala sugu ninnu na dɛ i y'a faamuya e hakili k'i ni fɛn de bɛ ka kuma mun bɛ se so in kɔnɔ yan mun b'i se yan yen e ka so kɔnɔ ye wa. Tononu ne fɛ ɲɔni ka ne gɛn e tun kan ka ne ɲininka fɔlɔ a kɛra cogoya min na ne fɛ ɲɔni ka kuma ne ma e tun kan ka ne ɲininka fɔlɔ kun jumɛn de la ne sera yan nka e ma ne ɲininka o si la Tononu ɲɔni ne ka na yan du kɔnɔna la ne sedon yan ne fa bandon e ye kuma caman fɔ ne ye dɛ k'an to suturalikɛyɔrɔ la e ye jigi sigi kuma caman fɔ ne ye dɛ waati min na an ka maakɔrɔbaw ye e ni ne lasigi e de m'a fɔ k'e bɛ don ne jigi kɔrɔ e de m'a fɔ ko ne kana miiri n fa ni n ba ka saya la e Tononu de m'a fɔ k'ali e filɛ yan so min kɔnɔ ko ne fa sababuya yɛrɛ y'a to e bɛ yan e ɲinɛna o bɛɛ kɔ bi fo k'i da i den kumakan kan i ma ne lamɛn i bɛ ka ne de kɛ jalakibaga ye. Manju i tɛmɛna a bɔ n kan e fa ye nin so jɔ ɔ sisan tɛ waso de ya he i tɛ jɔ ka kuma kelen f'i yan wali den tɛ se ka kɛ mɔgɔ den ye dɛ e kun bɛna bɛn den min kan sisan o ye ne woloden de ye n'a ɲɛna an bɛ sigi de kɛ wa n'a tiɲɛna i bɛ bɔ n ka du kɔnɔ wa n'i ma sabali n bɛ ka f'i ka to o y'a ɲumanama ye dɛ n'i ma bɔ n ka du kɔnɔ bilahi n b'i bila ka t'i fa ni ba taara yɔrɔ min na wuli ka bɔ so kɔnɔ bɔ. n'a fɔra Manju Tale bɛ ɲini ka san 2 bɔ bi n t'a dɔn a bɛ kote o kote fɛ a salen don wa a balalen don wa wallahi n t'a kalama k'a sɔrɔ ne ma kɔlɔkɔlɔ layidu kan di a fa ma n ko n bɛ jato den in na n ko den ye ne yɛrɛ den ye n'a fɔra ne b'o minɛ ka na n'o ye ka tila ka bila o kɔnturu la i b'a fɔ ko n sinamuso maaw ye kuma dɔ fɔ dɛ wallahi n'i ye muso jugu furu diɲɛ don o don i bɛ problème dɔ la ne muso kabini a y'a yɛrɛ na k'a tɛ nin den fɛ don min na a ye ŋɔnɔ suruku ka kan Enu i tɛ wari di an ka taa sugu la tile gana tɛ ne a bɛɛ ye de nɔ ye wallahi a bɛɛ ye de nɔ ye ne filɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ la ne bɛ tiriki tɔɔrɔ la ne bɛ maɲumatɔ ko fɛn fɛn na nin bɛɛ ye de nɔ ye wallahi e b'a dɔn e tɛ mɔgɔ ɲɛnama kisɛ kelen ye i ɲɛ b'a la dɛ i ka ko bɛ ɲini ka ala tɔɔrɔ i ye sen se ala ma yan ne kun kan ka ko o ko kɛ i y'a bɛɛ tiɲɛ ne bolo i ye min ɲini i y'a sɔrɔ sago ye a filɛ i bolo nin ye n'a ka di i ye cogo min a kɛ ten e bɛ k'i panpɛ ka taa min ani su ani fa tɛ dugu sɔrɔ ye kelen yan n'i ka n ka wari de diyan tile gana n bɛ taa n ka na san mun kɛra jumɛn bɛɛ ye ne nɔ ye i m'a fɔ k'i bɛ taa na de san wa
Voilà. Ne fleur ni minasa. Dorme kele wo sokole atene bulu. Na fura. Ne doge banaya. Ayaka fem pele jele kene tola. O taleko. O dengani ngele ko wele kana duguna. E nyet ne koy. Ka kla kana bla ola. O tale bisa fantaya jugu daminele. Oh ne bika to mala fli ne ma. Tieta wa. Nu. Ne go bi war de ti bolo wa we war de ti bolo. Mogo min bala ko wari te bi wari ko ni siningo kuma la ayida inya mala ne ko ngema na tonyo nyangalo tike debi ni ne ko wari bana domina ne ndo ko ke ka du be fere ko wari bedu ko ba ala ni e ka mana ko e ya bedu aba nu wa toare la hal ni mogo be le souffle pour que ne ka so e ka so ne bulu wallahi ni ma foko wakele e ba foko wafla suna iti so afo e ma e sunguruba de wa ki furu ko so ne ka wari sara ke ngini kule ba inda blasa e kon ta fo ko ne ka to ko ngola e bula umso ni an laje kanya ni ne bla ali bibe inyo kona were bine ta ko bo finyana e na so bo kuma pere na e bolo kuma chama landala ni te sene balo ko de pisisam bla ka tan so mo ko fe ne ma dembere wolo ye koy wodo ko ma ne banu demba wolo ma yi den kele dro be bolo e ni ka fo imatum ibe bla meta to wolo che wore Allah akbar na so digana won na so te go safa na ya famia ene sochi kana ni mbalema be bla nyogona kana ni sinju bla nyogona nani mama ko mi do dakeleve ninga bo dakeleve aka haramu e ubege o sise kele ki se fil ne kono kebita wallahi ta ne tadi alabo ala ni kere yele da funa suri mantonyo wallahi yento yo funa ko pita meto sa kana to bi ga dima iba dun fene ha parce que nyanga pariche mais ni bite menala nga dorme kilati du inda fere di klobena ni bite men desira kana so wona ni bitanga su cheba goro langula le pere ko da fuko na che no ko ne be nyokona esa kuma muso fe donia mo langulo bilale ala nakira wallahi ni foraneda a foranyati korofio mo horoba ru ko to surgu bo kuna bu koro abije kata ko kuma surgu boy o ebele yele yiri save ka kila ko juti ke ne ay ni ngoni ni de no ede ne re de ze flingi re kono ay ni ngoni ya bale sawo ay take atodro ne take mami Maman. Johnny pour sur la fin mami. Johnny pour. Maman, diplôme sera mami. Quel ma diplôme sera wa? Maman m'a passé de. Oui, na mara de la. Ne kalange mani se wa bege. Me diplôme bole ne ya wala to tala. Oui, na mara de na maman. Est-ce que nya côté était verbe de tala de. Mo ku na mara de na. Mami. Na tout dafla ni mere mami. E faga chebe de ga gol sera wala. Mami. Wallahi ni faburan ka ba abe kante ga kantu ga banish. Afo na ko chente. Mama ne kalange sa wala ne kalange. Wone na mara de. Wala ne mami. E ga gol wasera to na iba dongoni. Ni fatra doge ga tere ne fere ko duga gol taga wala wala si ebsa ga fenshini machine ngena ma. Kebna ga docteur bay kebna kuna wolo. Mami. Wala ne baraya wala da baraya. Sabal fani bi gande go fena sa. Mami. E wa ne ngene wa sabe sabe. Mama era mo to isa. No pore mo so tini mo ne mo do so ale ni taba mo ta. No. Allahu akbar. Mami. Nene sale. No, nega furu be dabla ni sefe. Mami. Mami afoko chente sa mami. Mami. Kana tu faka ni mere. Ya mea. Kana fo ina de. Anga du kele ni fo. E bi taro yin ne ben taro ni. Ta do ba kala mai kulo bena. Ha? Na yin yin iba fo ina ko inda na ciyo rilana. Ya mea, ne da bina ben fa ina. No, tante femina tanku. Taso sa.
Mun kelen na kuma de bɛ ayi ma yɔrɔ da nasa na bilen ayi ni bɔtɔ da la sa ni mami ne bɛnna o ka u bilala congé fitinin na ko ka n'u reposer ka tile filani kɛ yan nɔ n nana bila o de la congé fitinin na wa awɔ mais ale bɛ se ka na nin wagati la cogo di tan i bɛ sɔrɔ u bilala de kɛ ɔkɔli n'a ko tɛ mɔgɔ b'a dɔn ne yɛrɛ ko o la sa n ko n bɛna reposer dɔɔni yan'a ka bɔ sugu la n'a nana n yɛrɛ bɛ tobili kɛ est ce que o ko ye ko jɛlenba ye mun ko jɛlen nin wagati in na ale bɛ se ka na nin cogo la fɛn bɛɛ sarala mɔgɔ min ka fɛn bɛɛ sarala k'a ka to yen k'u bɛna ale reposer repos b'a la sa fɛn bɛɛ repos b'a la o tuma so min taara ka d'a ma repos tɛ yan ayi sa i m'a faamu sa kan'u ɲɛda u parents kɔ u parents ɲɛnafin t'u minɛ yan ayi fini kunkolo kɛ ka baara kɛ sa tile joli den t'an kan mami Papa. ne mun fɔ n'a ye mami mun ne ma se ka suma fɔ ne ko sumaya b'e la kabini ne ye dara ne y'a dɔn ko sumaya b'e la na hali tan yayi ka n'i da ko ka dɛ n tɛ sumaya fɔnɔ ye mami nin ye fɔnɔ sugu jumɛn ye Papa ne t'a dɔn k'i t'a dɔn wa an ka taa ni dɔgɔtɔrɔso la sumaya bɔlen don sisan koyi sumaya t'a la nin tɛ sumaya ye n ko mun b'i la a bɛ ni ala cɛ n'i m'a fɔ n ye n'i m'a fɔ n ye ko fɛn min b'i la mami mun fɔlɔ don ne yɛrɛ tɛ muso de ye wa nin tɛ kɔnɔmaya fɔnɔ ye sa n'o ne b'o fɔ kɛ mami e ye tile fila kɛ e tun tɛ ka se ka dumuni kɛ yɔrɔ n ko sumaya de bɛ na n'o ye yayi e kɔni a da ka di e la nka mami e dun ne dɔn bilahi n'i ma tiɲɛ fɔ n ye n bɛ don n'i ye so kɔnɔ ka cili da i kan i bɛna don ne tɛmɛ mun de bɛ a fɔ n ye sumaya de don sa n'o ye k'i da bɔ a la ne tɛ ka kuma fɛ mami Allahu akbar ayi sisan kɔni tajiɲɛ dunun fɔlen ne yɛrɛ kun sisan ko cɛnin dɔ de b'an ka kalanyɔrɔ la a di ban ka so sara la fana yɛlɛmana ne kan i t'i bɔ mɔgɔ tila de wa cɛ n'i b'a ka so kɔnɔ ekɔliso kɔnɔ o b'a la ka so sara o b'o d'e ma cɛ ni muso siɲɔgɔnma y'olu ye k'a sɔrɔ i furumuso tɛ i b'i ka mɔgɔ lankolonya kɛ sisan sa i bɛ n'i jɔ k'i b'o ko dilan ko cɛnin gɛnna o yɛlɛmana e kan n'a ma diya e a bɛ se ka yɛlɛma e fɛ yan a ma diya e ye wa baasi tɛ baasi foyi t'a la e y'i ta kɛ e ba fana y'a ta kɛ nka e ba o kan dusu kasi ma o bɛ bɛn ma e fana dangaden ma piripara i bɛ taa kɔnɔ ta k'i bɛna o den wolo yan bilahi o ti kɛ sisan a ye don a k'aw ka minɛnw cɛ ka bɔ a ka bɔ n ka du kɔnɔ n ko a ka to so kɔnɔ a ka minɛnw ta ka bɔ n ka so kɔnɔ mami ma don e ye ne faga mami e bilala k'e ta kalan na e bɛ taga kɔnɔ ta mami a fɔ ne na se ka n kun wuli sigida la ayi o to yen o tɛ k'i kun wuli sigida la i b'i kun biri sigida la de i ka ko kolokololen i bɛ nin jɔ manamanakan fɔ la ko k'i kun wuli sigida la e k'a jɔlen la i b'a fɔ k'a bɛ maloya ha e ni ala cɛ bɛ malo hali n'i ye ɲɛ dɛ i b'a dɔn ko malo kisɛ kelen t'e la k'i b'i kun wuli sigida la n'a ka di i tɛ sibiri k'i ɲɛ kɔnɔ nka ka bɔ so kɔnɔ a ye taa ka bɔ so kɔnɔ a teliya bani nu i bɛ tiɲɛ n tɛ taa yɔrɔ si ne ma n'an yɛrɛ du in kɔnɔ yan koyi e de taa nin nɔfɛ an ka so furu boloma minnu nana fɔ ko i bɛ fɛ ka n furu taa f'u ɲɛna k'u ka na n ka minɛ cɛ ka bɔ sinon pili ka da ɲɔgɔn n t'a da k'i tɛ taa wa n tɛ taa mami tiɲɛna ne de fila bɛɛ ta de don a tiɲɛ nin sɛ b'a fɔ ko ne kelen tɛ o tɛ yan a bɛɛ de den don e kelen ta tɛ ni natɔ ne nin den ma na yan nɔ mami kɛra fɛn o fɛn a kɛra e de awɔ e de b'a kolokolo awɔ mami filɛ jogo la a bɛɛ tɛ nɔ ye e de m'a kolokolo hali mami tun bɛ bɔ yan ka taa sufɛ yala kɛ ne m'a f'i ye k'i k'a dabila n ko den musomanin na n k'o tɛ bɛn e de m'a kolokolo wa ça fait den tiɲɛnen k'i bɛna k'o ye ne ta ye bilahi a ka ɲi ayi a ka ɲi e m'a fɔ k'aw tɛ taa de wa an tɛ taa a tɛ taa an tɛ taa bon nin y'a bannen aw tɛ ne faga koyi so in tɛ wa n'a ka d'aw ye a y'a kɛ buru kɔnɔ k'a ɲimi nin ye ne talen ye bilahi ne aw tɛ taa ne bɛ taa a ye n bolo ban pewu a tɔ sa a bɛ fɛ ka n faga bilahi n bɛ taa manifunya kɛ soit n bɛ taa lɔgɔci kɛ ka n yɛrɛ balo aw ka ko b'a yɛrɛ bolo dɛ wa fo ka taa fɔ ko diɲɛ banna aw kana ɲini fana mago t'a la bilen aw k'an bɛn mami ma dɔ ye ne faga mami ne bɛ se ka n kun wuli sigida la mami ne jigi dalen bɛ ka k'e ye denmusonin kelen de bolo k'e bɛna mɔn ne bolo mami e filɛ ka ne siran ni nin yan mami mami e ye ne tɔɲɔ dɛ mami fo n'a sɔrɔ i ma n tɔɲɔ mami deni ma se yan na walahi i ye n tɔɲɔ mami walahi hali n tɛ fɛ k'i ye ɲɛ na bilen taa bɔ n yɛrɛ fɛ
an ce patron an bara aba ne ko yan sotigi bɛ yɔrɔ jumɛn na dɛ awɔ a bɛ kɔfɛla la yɔrɔ o bɛ mɔgɔ ta baara la e ma dɔn nin kɛla pɛridi ye han ka nin waribaden bɛɛ don nin safo in na o taara bɔ ka bin tileganfɛn dere fɛ k'o bin k'o bɛɛ tiɲɛ ten han non usumani i ka nin kelen ma jan ye dɛ ni n ko a diyara n ye n ye nkalon tigɛ walayi mɔgɔ b'a ka wari dépenser safo la ta o bɛɛ bɛ na tiɲɛ allo oui Usman cɛ y'i ka mɔgɔ minnu bila ka na ne ka safo da a ka baara ma ɲa dɛ safo bɛɛ de binna ka kari ne yɛrɛ kumana manifuru de fɛ n k'u k'a cɛ ka n'a bila kɔfɛ yan komi n bɛ ka ɲɛgɛn dingɛ dɔ bɛ kɔfɛ n k'u ka n'a bila o minɛnw kan yan ça c'est pas bon mɔgɔ k'a ka wari bɛɛ dépenser nin safo in na salon kɔnɔna na o ka bɔ ka bin bɔn heureusement mɔgɔ yɛrɛ kun tɛ sinon n'a kun binna mɔgɔ ka kuma a tigi bana han a dun kuma na suka bɛɛ kɛla fɛ k'a ka dɔ bɔ a ka prix la a ma sɔn non a ka nin kelen ma diya n ye vraiment ni n ko a diyara n ye nkalon tigɛ a bɛɛ de binna ka kari n bɛna tila ka video ta ka ci ma a bɛɛ binna ka kari de foyi tɛ yen i b'a fɔ ko safo yɛrɛ ma da salon kɔnɔ non j'ai pas du tout aimé ça vraiment a ka baara ma diya n ye yɛrɛ de walayi mɔgɔ b'a ka wari don plâtre ni fɛnw na ta a bɛ n'o bɛɛ tiɲɛ hein quand même j'ai pas du tout aimé ça Manju tononu ça fait Manju o kuma e bolola baara min fɔ ça fait i bɛ manœuvre de la sage manœuvre wa nin t'a ye ya manœuvre ye tiɲɛ kɛ mais ka dukɔnɔna yɛrɛ bila pewu hali ka to ka taa bon na an k'i fa de ye ne ye ayi nin kelen ma diya n ye dɛ depuis e bɔra du kɔnɔ don min na fo bi hali k'i kɔfilɛ an na siɲɛ kelen Manju a tɛ kɛ tan sa tononu e tɛ manœuvre ala yan koyi a cogo di yan ne yɛrɛ ka so de ne bɛ ka nin so in jɔ de Manju i tɛ manamanakan dabila i ka sotigi yɔrɔ yira n na badi n bɔra ka ɲininkali kɛ sisan u y'a yira n na k'a fɔ ko sotigi bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na k'o ye kɔfɛla de ye k'o de bɛ se ka mɔgɔ ta baara la i t'a yɔrɔ yira n na tononu e yɛrɛ kɛcogo bɛɛ falennen don hali i ka fini doncogo n'i yecogo bɛɛ falennen don i ɲɛda yɛrɛ kɛcogo fɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko foyi de man ɲi mun de b'i la ye ne ka so de ye n ye dɔ de bila k'a ka n ka safo da dɛ salon safo da dɛ cɛ kɛlen ka safo da safo jalen de bɔra ka bin k'a fan bɛɛ tiɲɛ safo kelen ma bɔ a la n nan'o de layɛ tantɔ n ye manœuvre bila n ko k'a ta ka na bila n ye cɛ de wele a ka solution dɔ ɲini o la komi a ye n ka safo bɛɛ tiɲɛ a ma diya n ye quoi sinon yan ye n ka yɔrɔ de ne ko e bɛ kulonkɛ de la wa k'e ta yɔrɔ wa e bɛ sɛbɛ yɛrɛ de la ayi sa i b'a dɔn kana kulonkɛ k'i fa fɛ sa sotigi yira n na sa tononu ne k'i ma yan ye n ka yɔrɔ ye i ma da la de wa taa manœuvre ɲininka ko sotigi ye jɔn ye u b'a yiri la mais Manju e bɔra ne ka so kɔnɔ waati min dɔrɔmɛ kelen tun t'e bolo foyi de tun t'e bolo e bɛ se ka na kɛ bi cogo di ni so belebele ni dagabana so ko nin ye ta ye ayi ne tɛ se ka faamu sa tononu ne ye kalan min kɛ ne y'o baara de sɔrɔ ala de fisayara n ma k'an dɛmɛ dɔɔni i y'a faamu wa n bɛ ala de tan'o la i y'a faamu n bɛ ka wari fɛn sɔrɔ n bɛ k'a bɛɛ don nin so in de la i y'a mɛn mais ne m'e faamu de quoi tononu mun de bɛ e yɛrɛ la de e kɛcogoya yɛrɛ de ma ne ja quoi a kɛra cogo di Manju foyi de tɛ ne la foyi komi ne yala yalatɔ dɔrɔn de kɔnɔ bon n'i ye n gɛrɛla la de tononu tiɲɛ fɔ sa tiɲɛ fɔ ala kama ne b'a dɔn waati ma nɔgɔn i ma hali n'i kɛcogo ye nka mun yɛrɛ de b'i la o fɔ n ye bon Manju i b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la depuis ni ne ye gɛn don min na ka bɔ n ka du kɔnɔ ne ma hɛrɛ kisɛ kelen ma ye ɲɛna
ye duga jahanama ne bolo toro te toro ye nyente nyeni ye ne ma muye nyana wa hali ne gani mi ke ne nimi sara nyela la ki nyini fa bele jeli fe mi ye wallahi jangalo de gundare la nga doni kamo ne kuti se ka famia bade o ya soro muso jugu ngeme ka ne kungulo be fa hakil na jugula ne kele ga chiye sa ne go mbe nyini ka ya fa nyini fe chiye yere la masaki ye nga bi deli ala na kira kamo deni masa ay tonanu wuli ay astaghfirullah tonanu e be ga nyine fendo de ko ne fama ma shikanu ni diɲɛ ŋɔnɔ ka tɛmɛ e kan hali ni ne don dɔ la ne e tɔgɔ jugu kelen fɔ a ye ne fa tun bɛna ne bugɔ bi ale ti yan ale bɛ tiɲɛ so anw de bɛ nkalon so ne ka tila ka e degun kɔnɔ k'an kɔ don e la o cɛ man ɲi dɛ fɛn fɛn bɛ ji min a bɛ fili nin ye fili de ye ne yafari ma ayi e tɛ se ka na mandenforoya la yan o. mi deli hali bi yafa ma ala na kɛrɛ kama n ye tɔɲɔ yɛrɛ de. Tononu ayi ni deli yɛrɛ de e ka sabali wallahi bolo fila ayi tononu an bɛ kare de kɔnɔ sa ala kama sa n y'i tɔɔrɔ de ayi foyi ne yafara ne ye bugɔ ni tigɛ nin ye ne kan ka nin tigɛ in gosi ka bɔ de ayi ne yafari ma wallahi ne yafari ma yɛrɛ e fa ma hɛrɛ foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ e fa ma mun kɛ ne bɛ nin bɛɛ kalama k'a ka nafolo bɛɛ kɛ n tɔgɔ la k'a ka du papiye bɛɛ kɛ ne tɔgɔ la k'a da kan e y'a woloden nka ala ni a ye ne kanu kan k'a joli dɔ ye a m'a kɛ i ye nka n'a fɔra ne ma se ka bila mɔgɔ wɛrɛ la diɲɛ na fɔjɛ tononu sabali sa sabali yɛrɛ de ni yafari ma ala kama y'a faamu wa ne kɔni b'a dɔn n'i ye mɔgɔw ye ka na ne ɲini yan dɔrɔn i b'a sɔrɔ o fɛ ka na baara de la yan yɔrɔ la o tɛ wa tiɲɛ e y'o de f'u ye wallahi n dun bɛ ka baara ɲini tononu a t'o bɛɛ kun bɔ cogoya tɛ yen o yan ye ne ta ye cogoya min na komi yan ye e ta ye ten i tɛ se ka na baara la ne bolo o tɛ se ka ɲɛfɔ dɛ ni ne yɛrɛ fa y'o dɔn wallahi a ti diya ye fiyewu i y'a faamu wa n'an ka taa n b'i yɛrɛ o la ni ne tɛ yen nɔ u ka ko a ɲɛmɔgɔya bɛɛ di e ma i ka to k'i janto yan yɔrɔ la e ko mun awɔ manju ne ye nin tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ e la ka nin degun bɛɛ da e kan a fɔ e bɛ tila k'i ka danaya wɛrɛ da ne kan ka ne bila i ka baara wɛrɛ la tononu ni bɛɛ kɛla kelen diɲɛ bɛ wuli sa an ye ala kɛra mantonw ye mɛ an yɛrɛ ye min da ala kɛra ka ala de b'a dɔn o tɛ wa ne yafari ma n'an ka taa n k'i yɛrɛ o la manju i ma denmisɛnniya kuma fɔ nin yɔrɔnin na dɛ wallahi i ma denmisɛnniya kuma fɔ nin yɔrɔ la an ka taa tononu n bɛ dugawu de k'i ye ala ka sijan d'i ma amina yarabi ala ka kɛnɛya d'i ma